واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. سورة التغابن آية 9. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. لكن بصواب لكن دانغوك لكن بلو سلاميتشنك لكن فتو لمن يذاتك بين على فاكانك ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمي تغيني كروكرا على فاكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفندو. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. إنما أموالكم كيكار نعاكر نفلو وأولادكم أن يؤدوا فتنة والله تعالى كالجربيه. والله عنده أجر عظيم. والله ألا عنده أجر عظيم. سرب بلي وبعلى يرو وكريدي كأنا بدون هكلي كنو كقرية لكوي أنفل نفلكم نونا أنا أنفل ديون كانونو كشينيسكي بارامنونا أنا تو أوكا أنا على يرو سراتشين على سرام الليل تا أيرو أي ما كرو يودي أكرو تكون دي فنجوره أكرو تكون نفلوره فنجوي كما يه كاردا كندي بلاسرالدو عليكم من فانو وانا كان يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ونيني كمين أبيك ما فسون كلهم قاكاد نوعكن نفلو أني أديم فتنة وفتنة دي والله على عنده أجر عظيم. سرب بلي وبعلى يرو أنا أكانتوني مفهم فلك أفتنة سرام من ليدو ترى أي على يرو أكانتوني مفهم فلك كسوي كأسرتي kada ka fɛnw fɛn na fitne ka bon an kuma caman fɔ na dongo dengo ye maa min se kungo ma o ka ca awa nafoloko yɛrɛ ye maa min fana se kungo ma nin waati na o ka ca dɛ. al-amwal nafoloko ye maa min se kungo ma a ɲinitɔ nafolo ɲinitɔ walima a ɲininen kɔ ka caya a kɔlɔsili a buguni a cayali o ye maa min se kungo ma o ka ca dɛ. nafolo ɲininaw filɛ u bɛ seli misiriw kɔnɔ bɛ ala ko kɛnɛw kan a fanba yɛrɛ hakili tɛ ala ko la a ka nafolo ko la. nafakati ko dɛ k'a fɔ n bɛ fɛn don ala ko sira fɛ nafolo la o ye an ma se yen fɔlɔ o. a ɲinini yɛrɛ e bɛ fɛn minnu kɛ walasa i ka nafolo sɔrɔ kuma dɔw i bɛ balo fo ka t'i sa wali i bɛ san ta fo k'a yɛlɛma i t'a mɛn ko maa dɔ nana ɲininkali kɛ wari ko dɔ kiri la
aka nafolo ko baara la nin bɛ bɛn wa tari nin tɛ bɛn o ɲininkali man ca nafolotigiw fɛ dɛ ka sɔrɔ kiiriw dun bɛ adamaden kan cogo min na kiiriw b'i ka i ka seli la cogo min na kiiriw b'i ka i ka sun na cogo min na kiiriw b'i ka i ka jaga la cogo min na a tɔgɔ ye di i ka hiji la cogo min na kiiriw b'i ka i ka nafolo ko fana na ten a sɔrɔ siraw masala n'i ye jagokɛla ye nin bɛ daga jago la nin tɛ daga nin fɛn ninnu feereli bɛ daga ninnu tɛ daga baaraɲɔgɔnya nafolo la nin cogo ninnu bɛ daga ninnu tɛ daga mɔgɔw ka foyi t'o la bi illa man rahimallah mɔgɔw kɔni ka base ye min ye laɲini yɛrɛ ye min ye kasudu ye min ye nafolo sɔrɔli dɔrɔn u bɛ fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ a ka sɔrɔ nka o fɛɛrɛ ninnu na wolomani t'o la adamaden fanba bolo bi n'o tɛ an ma se a nafakatili ma fɔlɔ o kuma fɔra dɛ nka i ta ye min ye i b'o de nafakati wari caman bɛ maa caman bolo bi a ta tɛ koyi e kɔni ka jate la i ta don nka i ta tɛ dɛ ala yɔrɔ i ta tɛ i bɛna segin a tigiw ma hala tɛmɛ inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba ala ka sanu ala tɛ foyi minɛ fo fɛn sanu ma maa caman bɛ yɛrɛ malasa la dɛ dɔw yɛrɛ bɛ seereya u yɛrɛ ka wari sɔrɔ cogo kan ko wari ɲuman tɛ ale yɛrɛ de b'ala k'o fɔ k'i ɲɛ bɔ an ka nin wari ninnu na k'i ɲɛ kana bɔ a fɛ dɛ ko wari ɲumanw tɛ o ye e yɛrɛ ka seereya ye e yɛrɛ jɛna ni haramu dunni ye i yɛrɛ ye wari jugu suhutu e yɛrɛ jɛna n'o ye f'e b'a fɔ ko maa wɛrɛ k'o to yen nka e yɛrɛ kɔni kaarila n'a kungo ye wallahi a bɛ halalu de kofɔ jɔn ka limaniya la tɛ min bɛ fɔ a kungo la n'e dan b'o la i tɛ mɔgɔw fataniya ka bɔ a ma k'i bɛ jɛn n'a ye i yɛrɛ ye adamaden tɛ hɛrɛ kanu ni maa si ye ka tɛmɛ a yɛrɛ fɔlɔ kan n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ ŋanamu na f'u yɛrɛ b'a fɔ aw tɛ se k'anw ka baara in kɛ aw tɛ se k'anw ka baara in kɛ nka e yɛrɛ kɔni bɛ se k'a kɛ o baara ka ca bi dɛ a tigi yɛrɛ de b'a fɔ ni e ye maa daluma ye ni e ye maa ɲɛnama ye wali n'a dan bɛ ka diinɛ ko la ka tɛmɛ a yɛrɛ kan ni k'i b'a ka baara ɲini aw tɛ se ka nin kɛ ka d'a kan ale yɛrɛ limaniya bɛ k'a fɔ ko baara in sigi bɛ nkalon kan a sigi bɛ namara kan a sigi bɛ janfa kan bi kari ye dɔrɔgu feerela ye o ye kɛnɛkanko ye diɲɛ kungo yɛrɛ b'o la fɔlɔ ka kɔn lahara ye kari sungurubasow de b'a bolo kari bɛ dulɔ de feere kɛnɛkanfɛnw n'o bɔra a la mɔgɔw bɛ maloya ni min ye dɔɔni halisa o y'o ye nka a ma muamalatu sira fɛ adamadenya namara dilanlen minnu b'an fɛ bi fo an bɛ ɲini k'u legaliser o kɔrɔ ye di hali maa t'a filɛ kojuguba ye ten bilen wa maa caman donna riba ko la dɛ an b'a kalama dɛ maa caman bɛ yen ko diinɛ mɔgɔw don u donna banki juru ta la u donna riba ko la dɛ i b'a ye nafolo bugunen b'u bolo u tɛ banki ko ɲininkali kɛ u da tɛ don a la wa n'i y'a kuma caya a tɛ diya u ye n'a wajuli cayara yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ yen bila banki ko problème ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ yan n'i y'u ye u ka diinɛ ko tun bɛ cogo min na i t'a dɔn abada k'u bɛ sɔn ka juru ta banki la bunuku minnu b'an fɛ a fɔ minnu ko albunuku ribawiya riba banki ninnu olu juru tali n'o intérêt kuma t'a la o karamɔgɔkɛ a kuma sababu ye min ye riba de don a mana masiri cogo o cogo hali n'u y'a nege ko banki baarakɛlaw bɛ sara cogo di hali n'u y'a nege ko banki bɛ fonctionner cogo di n'a tɛ fonctionner a bɛ datugu kɛ diɲɛ waatiw ma tɛmɛ bankiw tun bɛ yan diɲɛ jɔra ni bankiw de ye waati dɔ tɛmɛna banki tun bɛ yan
o ma sɔrɔ mɔgɔw bi yan misira karamɔgɔw y'a fɔ ta o karamɔgɔ dɔ bɛ saudiya la o ye nin fɔ a la o nin ye nin fɔ hei karamɔgɔkɛ bi yɛrɛ nege fu riba kungo ka bon dɛ ala ye kuma minnu fɔ riba la wallahi ne yɛrɛ siran bɛ ni akhiru zamani yɛrɛ lajɛ furuba ɲangata minnu bɛna ala y'o de fɔ ko n'a ma dabila fa'dhanu bi harbin min allahi wa rasulihi k'a ye guerre déclaré a yɛrɛ ye ka bɔ ala n'a ka ciden yɔrɔ ala bɛna a kɛlɛ a kɛlɛ ka kangari da riba la ko n'a ma sɔn k'a dabila k'a to ala ta la ko kuma a y'a yɛrɛ kunnafoni kabi sisan ala ka guerre déclaré don a contre la diɲɛ bi foroba ribaw bɛ yen o ye jamana yɛrɛ sɔɔri bɛ riba minnu kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ banque mondiale ni FM ni fɛn minnu na jamana yɛrɛ o ye jamana foroba yɛrɛ bakuruba bɛ riba kɔnɔ e n'a fɔ ko se tɛ e o la nka e yɛrɛ jagoya de ye ka taa juru ta banque la mɔgɔw yɛrɛ kɛlen don ka taa wali nafolow cɛ k'u kun fa k'i yɛrɛ tɔgɔ da ten nafolotigi tɛ gansan k'a sɔrɔ a si t'i ta ye nin de ka ca Mali la yan bi dɛ o waati la k'an t'a kalama kuma bɛ na fɔ do i bɛ dɔ ye bɛɛ bɛ kaba a la n'i y'a ka so ye n'i y'a ka mobili ye n'i y'a donfini ye n'i y'a ka bitigi ye nka i b'a a yɛrɛ n'a bolofɛn bɛɛ feere a tɛ se k'a ka juru sara kɔni u bɛ ka intérêt in dɔ bɛ ka fara a kan ka taa dɔrɔn ad'afan mudha'afa ni délai dafara o bɛna sunɔgɔ o bɛ dɔ fara a kan i bɛ surafɛnw di ka prolonger i bɛ taa dugukolo kungo kɔnɔ dugukolo san ka valeur faux dilan olu la ka taa mun bɛ yen mɔgɔ ma min kɛ nafolo nɔfɛ bi o bɛ taa yɔrɔ min na a tari kelen tɛ tɛmɛ 50,000 kan o bɛ taa tari 2 3 san ye wala tari 4 san ye o tɛ miliyɔn 1 wa ngalo technicien o fara mɔgɔw bɛ yen maa dɔw yɛrɛ ka baara ye ngalo takhasusu de b'ale bolo maa minnu bɛ fɛnw valeur jira n'olu ka baara ye olu bɛ taa ka taa ngalo papier labɛn k'a fɔ ko dugukolo dɔ b'a bolo k'o valeur ye 100,000 k'o valeur ye 200,000 ye wala banque bɛ 80,000 juru don a la ka sɔrɔ dugukolo ye nin 1,000,000 de ye i bɛ taa juru ta k'i kun don juru jugu la ka taa immeuble san sugu kɔnɔ o b'a ka caution minɛ mɔgɔw bolo ka fara ɲɔgɔn kan ka t'o di banque ma wari in si t'i ta ye o bitigi kelen o bitigi kelen 20,000 bitigi kelen o bitigi kelen a caution 15,000 o ye caution talen koyi diɲɛ laban caution kɔni n'a dira o y'a talen de o ye caution de kɛlen y'a tigi ta ye olu bɛ fara ɲɔgɔn kan o nafolo bɛ taa kɛ ka juru in sara wala o bɛ taa kɛ nafolo ɲininan wɛrɛ ye jɔnni bɛ nin ko ninnu ɲininkali kɛ mɔgɔw kɔni b'u ka wari ɲini ten dɔrɔn mɔgɔw kɔni bɛ nkalon kan k'a kɛ ka diɲɛ in jɔ dɔrɔn n ko a kabakoba kɛra sigida dɔ la yan o kɛra an yɛrɛw tɛgɛ kɔnɔ koyi an yɛrɛw y'a seere k'a to luwanse la ka du jɔ a du ka bɔ hakili ma an yɛrɛw b'a dɔn koyi an fɛn o fɛn taara foli bila a la du kɔnɔ bɛɛ bɛ kabakoya tiɲɛ na kari a ta in kɛra sanbalaɲɔ ye ɔnɔ ko di sanbalaɲɔ ka da ɲɔtɔw kɔ ka dan kɛ ala y'a kɛ a ma si sɔrɔ a fatu a ma tɛmɛ kalo 1 kalo 2 kan banque mɔgɔw nana ko denbaya ka bɔ muso 2 n'u denw ko so wari ma sara u bɔra koyi nka n'i kun y'a tigi ka so in ye a yɛrɛ bɛ boli mobili minnu kɔnɔ n'i y'o ye n'a ma hakili sigi ko in a tiɲɛna dɛ
fo ka dama tɛmɛ wa maa caman de bɛ yen u bɛ ka ala ko farida kɛlɛ e ma nafolotigi dɔw bɛ yen u bɛ se ka hɛrɛ foyi k'u ka nafolo la a t'a ɲɛ hali u n'u sɔmɔw ye jango ma wɛrɛ a ta tɛ kelen a filanan barika tɛ riba la o yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat ala y'o de fɔ ko riba kɔnɔ ale b'a touché ka bɔ yen a b'a barika ban de riba ye fɛn barika bannen ye fɛn nagasilen don a miliyari tɛ foyi ɲɛ a intérêt tɛ foyi ɲɛ ta compte min bloqué o bɛ fɛn o fɛn fara a kan fɛn barika bannen don fɛn nagasilen don a t'i nafa diɲɛ na a t'i nafa lahara wa ni maa o maa n'i sɔmi ka jan i kɔlɔsi kan'a to abada i ka sɔrɔ ka sigi haramu kan munna haramu nafolo kɛcogo de t'a la kɛcogo t'a la ni k'i bɛ ɲumanya k'a la k'i b'a bila i ɲɛ ala tɛ sɔn a la i mana sarakati bɔ a la baraji t'a la a b'i yɛrɛ bolo barika t'a la n'i taara i bɛ taa ka kungo to i kɔ yan i bɛ taa kungo sɔrɔ i ɲɛ ye laala fo ni kɔmaw n'olu tubira n'olu y'a tiɲɛ ta n'a ye nafa ɲɛ olu ye ka d'a kan a ser'olu ma ni tiɲɛ ye olu mago t'a olu ka sira t'a kungo la Allahumma fo n'a sɔrɔ i n'u kun bɛn b'a baara ka ye a kun b'o yiri b'a baara in na ɲɔgɔn fɛ ye i yɛrɛ dɔgɔkɛw b'o kalama i denw b'o kalama a bɛɛ b'a la ɲɔgɔn fɛ ye o tuma lahara bɛɛ b'a kungo sɔrɔ a ɲɛ ye n'i y'a fɔ ko nafolo ye fitinɛ ye a sɔrɔ cogo b'a la a sɔrɔlen kɔ i dusukun bɛ sugulali min kɛ n'a ye o b'a la awa nafakati an bɛna so o kuma ma nka anw bɛ min na bi wallahi n'i ye kuranɛ filɛ ni alakira ka hadisaw filɛ sallallahu alaihi wasallam nafolo ɲini cogo kuma man ca ale man ca kosɛbɛ hadisaw la nafakati ko kuma de ka ca parce que an filɛ ŋanamu min na bi a kuma sidɔn fɔlɔ la koyi m'a fɔ ni Madina ta k'a filɛ yahudiya minnu sigi bɛ olu de kun tɛ wari wolomaw bɛ ɲini ko jugu façon bɛɛ dɔ kɛ ani jahiliya tile riba baara kun bɛ yen a banna i ye wari ɲini cogo filɛ sariya b'a fɔ dɛ hadisaw bɛ yen a ayaw bɛ yen nka nafakati de kuma ka ca kuranɛ kɔnɔ nafakati de kuma ka ca ni alakira ka hadisaw filɛ sallallahu alaihi wasallam nafakati de kuma ka ca ka tɛmɛ nafolo ɲini cogo kan ka d'a kan i mana mɛn a nafakati i ta de do fɔlɔ mun bɛ nafolo kɛ adamaden halala ye ko ala bɛ sɔn a na n'a ɲini cogo ɲɛna nafolo ye façon saba ye dɔ bɛ yen o ɲini cogo ka ɲi nka a tigi t'a don hɛrɛ sira fɛ kelen o tigi ye maa bɔnɛ ne ye a bɛ baara min na halala baara don a bɛ nafolo sɔrɔ nka a t'a don ala diɲɛ ɲinini sira fɛ o tigi ye maa bɔnɛ ne ye a filanan nafolo ɲini cogo man ɲi nka ale kɔni cɛsiri mɛ ɲumanya fɛ mɔgɔ bɛ to k'a nege a kɔni a bɛ nin de kɛ dɛ nka ma taa ala bɔ fan dɔn dɛ a bolo labilalen don dɛ a bɛ ɲumanya kɛ dɛ ne ma kuma ala nɔ na dɛ ala ye min fɔ kira ye min fɔ an y'o dama de lase ala de ko ale tɛ fɛn nɔgɔlenw fɛ k'a tɛ fɛn nɔgɔlenw fɛ dɛ o tigi a dɔw bɛ ko bɛɛ kɛ ka nafolo ɲini u bɛ dulɔ feerew kɛ n'u ye dɔrɔgu ko affaire sɔrɔ u bɛ don a la n'u ye fɛn o fɛn sɔrɔ affaire o affaire sɔrɔ yɔrɔ tɔgɔ sɔrɔla bɛɛ la an fɛ bi ko homme d'affaires i jija a ka kɛ affaire ɲumanw ye dɛ tɔgɔ bɛ ko bɛɛ la diɲɛ laban in na dɔw ka baara yɛrɛ kelen ma sidɔn koyi ko homme d'affaires arabu ko rajul a'mal k'a bɛ baaraw de kɛ baara ma défini nka i jija a ka kɛ baara ɲumanw ye dɛ b'i jija a ka kɛ baara ɲumanw ye o homme d'affaires dɔw bɛ yen olu mana fɛn o fɛn sɔrɔ ni tɔnɔ kɔni b'a la u bɛ don a la e mana o ŋanamu wariw kɛ ɲɔgɔn kan sa ka n'i cɛsiri ka to ka baarabaw kɛ ala ko la mɔgɔw de ɲɛ b'a la k'a ka bon nka ala ko k'ale t'a fɛ la ilaha illallah
koy ala ka boda de kan koy wana ko kelen nafolo ye kelen de min hɛrɛ mai n'a bɛ ma nafa ya rabbi ala ko nɔgɔya an ye o ye jumɛn ye k'ari filɛ a bɛ wari woloma a ka nafolo sɔrɔ cogo ka ɲi a sɔrɔlen ko a bɛ ala jɛ ɲini a la ate o tɔmɔ nafolo la sa k'a lajɛ k'ari filɛ a bɛ nafolo woloma ko ko tɛ bɛn sariya la a tɛ don o la wari ɲini sira fɛ silamɛya tɛ sɔn ko ko ma nafolo sɔrɔ sira la a tɛ don o da fɛ wa a kɛlen kɔ k'a sɔrɔ hɛrɛ siraw ala diɲɛ ɲinini siraw nafolo yɛrɛ hakɛ min kan ka bɔ a la ni ala y'o farida ye n'o ye jaga ye a tɛ siri n b'o fɛ a bɛ ɲumanya k'a la ne ye nafolotigiw la hɛrɛmaw ye n'o tɛ tɔ fila in bɛɛ bɔnnen de don min yɛrɛ ka jugu a bɛɛ ye ni dɔnnibaw y'o fɔ a saba la wala naani na o ye min sɔrɔ cogo man ɲi a taa cogo yɛrɛ man ɲi parce que ale ta sɔrɔ cogo man ɲi o ye kɔlɔlɔ ye an ko dɔn in ta ko a bɛ taa nka a tɛ minɛ nka a tɛ tiɲɛni kɔni fana kɛ n'a ye kɔrɔ ye de kungo ma kɛ fila ye masalan ale bɛ fantanw dumuni ala tɛ baraji seba ye nka wari in tɛ taa kojugu wɛrɛ kɔni kɛ nka maa min ale ta sɔrɔ cogo man ɲi a bɛ tila a bɛ makiw de organiser a bɛ batara kow de organiser ale b'o de financer ala kota kow tiɲɛni kow ka juin san ka d'a teriw ma ka dulɔ san k'u servi ka manamana kow sigi sen kan tuma o ko in kɛtɔ bɛ taa wolo kojugu wɛrɛ minnu na wezurun hala wezur kɔni juguma de bɛ kɛ ka kɛ juguma kan kungo b'a la ka fara kungo kan k'o de ka jugu a bɛɛ ye o fana mɔgɔw b'an fɛ yan caman a tɛ wari woloma wa a tɛ ko kɛta yɛrɛ woloma o kumana fitinɛ don dɛ i dun mana wariko kuma daminɛ bi bɛɛ de fari bɛ fa ten i b'a fɔ ko bɛɛ de donna ŋanamu ŋanamu na illa man rahimallah wallahi ni wariko kuma kɔni daminɛ bɛɛ de bɛ wɔsi i b'a fɔ fana hali nin yɛrɛ ne ko hali nin bɛ daga a b'a ko gɛlɛya dɛ karamɔgɔkɛ i dun i fana bɛ wari ɲini de la dɛ n'o tɛ i tɛ dumuni ɲini na koyi n'o tɛ ni adamaden ni ko sera ni ma n ko hali ala bɛ haramu jɛma daga yi n ko jufa sogo bɛ daga hala dɔw la e m'o ye nka an da yin an bɛ nafolo ɲini de la dɛ mana n'i bɛ nafolo ɲini i b'a ɲini jɛlenya na parce que i tɛ dɔrɔra kɔnɔ koyi ad-daruratu tubihu al-mahzurat o tɛ nafolo ɲini na dɛ nafolo ɲini tɛ dɔrɔra ye dɛ adamaden b'a dahirimɛ ɲini ka balo wa ala yɛrɛ y'o garanti bɛɛ dɔ de ta dɔ balo cogo ka ɲi dɔ ta ye o ɲɛnamaya t'a la ye e tɛ tant que i bɛ nin ɲɛnamaya in na i bɛ dumuni kɛ i bɛ ji min a bɛ se ka kɛ a ka duntaw de tɛ kelen a bɛ se ka kɛ a ka mintaw tɛ kelen nka n b'a fɛ ka fɛn kɛ ɲɔgɔn kan o de bɛ adamaden sogo la o ala y'o de fɔ alhaakumu takathur a m'a fɔ ko dumuni ɲini y'a sogo la koyi a m'a fɔ ko dahirimɛ ɲini y'a sogo la dɛ ko cayali ɲini kuranɛ kɔnɔ ala ko dahirimɛ ɲini y'a sogo la a y'o fɔ dahirimɛ kɔni n bɛ min ɲini k'a dun n m'a fɔ k'a tɛ se ka gɛlɛya adamaden ma dɛ a bɛ se ka gɛlɛya nka tant que i bɛ ɲɛnɛmaya in na kɔni i bɛ kan ka min dun o bɛ na i ma sira dɔ kɔni fɛ a dɔgɔyara o a cayara o nka nata min b'an na bi an bɛ ko f'an ka a caman jate k'a kɛ ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔni n'o ka bon ne ka faamuya ma ala k'an kisi a ma ala kana faamu yɛrɛ di an ma o ye adamaden ka taa wari cɛ ka n'a to i yɛrɛ da la k'i yɛrɛ tɔgɔ da ko nafolotigi ten fu adamaden bɛ taa miliyari caman juru ta cogo di ka n'o kɛ i yɛrɛ kan k'i da i tɛ se ka jɔ u tɛ se ka da juru ma ɲi dɛ ala kira tun bɛ tanga ɲini kɛ ka bɔ juru ma hali juru ɲuman ɲuman yɛrɛ kari nin juru donna yanni nin kuma in cɛ hali o juru kira tun bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ a ma kira ye ko gɛlɛnw caman fɔ juru la a sarali ko bɛ min kɔnɔ kɔni juru bɛ adamaden wuli koyi riba min bɛ an ka tiɲɛ kɔnɔ hali bi nafolotigi dɔw bɛ yen n'u sara
buna wuli mo buna wuli de mu wuli ku bi tela ci cien no fek ma mina banki bi singani kangarati kaka bilambo kada anye jombe dugu koloni mebulu ni femuna ashita afata ya be banki tay banki ba be siège kilingili talete hina ko tala magar ko tala riba ko yo tala de wa sutura tala de ben na fulu tigi chaman shina kabim pew nete na fulu nasira ke dola ni halaki rere ma jigika akachala abba mandi de akachala fe na fulu mana si hake dola ibi nyuma yake alaka deme bi no fe abba nga ko chokolate de nga halaki obisega douala komi no foroti ku ta chena chukomina nga no shimake ba soro abba nga ko de nga riba o ti tayede wala waru de kube bulu bi femu nke garantie bina ba be minen ndamne kilingi ba me wa kwa ga du wolo lokumbi ave ko bangi yo mine kwa ga ibe bulu lokumbi ave ko bangi yo mine kwa ka ni umbi ko bangi yo mine Allah ban sa etaraka duguminto sa duminto jama mbe ko fitna foi soro karoke adama de kasa ka soro foi ci bulu akafsa ikasa ni wal juru yi islam ya damne na kira di seli juru ma saraka juru to akana kira ku di sela shuga aba vodo ku ga selaka foni ma soro la mi aka juru garanti were te odo te juru ba were parce que kira ka seli e soro la do de shuyi ani ma shiga selti kili kira ku nda ke ma ka juru be karimbe ma mingana wera tayri ba juru de we juru ordinaire de juru wanzan adamadiya na juru ma pika juru minta ni sharia somba mana aya be qur'an kono kay ire to ça fait folo modo ko yon ngi ngabi adamadi de bayre ngi kay ebe yongu la ki wartiki ire ni ala che be ko ki wartiki mba do ke wartiki era do drometi kuna ni bangi aka juru mina sai jalabitu nga ni ala ya ambla srana mason beba yi nyena ya kilingili ange beba yi nyena kilingili ala yo de fode akuna mason nga kelabina de au kuma fitna do de ala kan ki sha fitna ma hadisa do be hadisa yede saame wa ama sawa kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal nako saame de Allah ama saha koni angon ba kula waqi'u kon bajra ko fitne be mando bela ko ni mando inga fitne na fulo koy ho alna hadisa masahasa a sahamba wonna a koroko ni sahambe awna ni fitne ba woni wati nabi war ko indode no ko ni war ko ni gumana bo ma shiteke ma joli illa man rahimallah ibana da adama dila chugo ko ma sebe do dana ya modo ni nafulu ko kumbora dora bitike nyonati inna fulu ko kumbora dora bitike nyona ibe islam yuma beba mangutu beba kala ko mangutu nga aka do java dafe warno tabulu fuyi aka ngalo tike nafulu no fo tabulu fuyi aka ba abalmana warno fo tabulu fuyi wanga nyena ma yere bekira na fulu ko yibi adamadiya bana dambe bana islamaya bana tobe tura war ko ide hali dubi dutigi du war tigidi duna fulu tigo de dutigi halni beka qoray
wa sinji tuguli be o ye fɛn min bolo i b'o de tugu n'i ye maaw ye ka sabara don k'u balima o balima magiɲɛ bi fo dugufɛ fo kin sumani bɛ min na don nka kari ne balima ye ten n bɛ taa ka taa ɲɛ da ka balimaya jati kama sinji tuguli kama o dɔgɔyara dɛ i b'an kan bɛ ten ko fɛntigiw bɛ ban u balimaw la o ye tiɲɛ ye o caman bɛ yen nka ɲɔgɔn sira bɔ fɛnko fana nɔfɛ o fana cayara dɛ parce que o tɛna jɔ e la nka e yɛrɛ ni ala cɛ i ta kun ye fɛnko ye e yɛrɛ y'o dɔn ala bɛ dusukun dɔn sa bi y'a bila e taara bɔ a ye ha fɛnkun t'a kuma min na e taara bɔ a ye o don e balima kun tɛ yan e n'a bɛɛ ye mɔkɛ kelen e kun m'o dɔn o don wa k'a to luwanze la e kun b'a dɔn k'i n'a ye mɔkɛ kelen yan e b'a ye ni min numina dɔrɔn i b'a ye o balimaw bɛ poyi ten komi ndɔ wa n'o kɛra o fana bɛ ko dilan k'a ɲɛ ka da sɔgɔ ka wulu kunkolo kɛ dala ye ka gardien dɔ bila ye o tɛ maa si dɔn i nana i mana fɔ k'i n'a ye jamu kelen ye cogo o cogo k'i n'a ka surun cogo o cogo min fɔlen don o ye o b'o dɔn i tɛ sɔɔri yan dɛ parce que bi y'a bila yan aw tun b'a yɔrɔ dɔn o tuma ala ka hakiliman di fan fila in bɛɛ ma bamananw ko ten ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw yɛrɛw la subhanakallahumma wa bihamdika